أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله طيبين طاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبي الله تعالى تنوك ولم الله أنيني مسبالة في أكم بسوابا من فوتوني كتا ونين نتبال جلنا أمبي كيشين نمتني طلب شورا جونا منديكا يومين كداي كتمدن فين بكا نانيو غمدان يغنتنا دان تغني نودي أبا القاسم محمد البشير صلى الله عليه وسلم no bora yananga walanda bi nyogna ni ala sona mina suran kuradda min bi no yi suratul a'la masaba allah ta'ala yere kufo suratul a'la korotali kufo sura al a'la femi korotalen wa a'la o yi allah ta'ala yere de koyi namba fama ko sabbis rabbikal a'la o kofoli sura ambe o bayra ni yansere qur'an hizbu labana suratul a'la masaba Allah ta'ala korotali ka suran do togota ka dala komi Allah ta'ala be doni ala mangutu de no tan nyati dala kan ala korotalen ko masaba ala ka fembe la jelen fina korotalen tumana sona kan suran togota ka da ayrela maka suradu doni gela fanchama ka kumana wal manay je ba fokabe bebena ka fokoni sura kum maka suradu jigna ala kiraka sallallahu alaihi wasallam ka kiratu makka wal ma jigna ala kiraka alayhi salam yani hijra ka ke ka bum makka ka tam madina ni sura ala badda menani ay resanu yai ina fo suran chaman temera ka ko alinye ala yo damineni asanu ya kuma yitugo monona ala madin ka dani la alaya fo kata se ala taala yambla bara do law keli nanya ke amin na famin surala kataga se kafiru kam mutu dom ka kunce naka nabi man bilibili fla ulu togola gafe foli wodi sabis rabbikal a'la ayatan ani kononton masaba Allah ta'ala bina kuma fo odi kononan na sabbih isma rabbikal a'la ala ko ala kirama alayhi salatu wassalam iti Allah sanunya itigi alamina korotalen kika togo sanuya sabbih isma rabbikal a'la itigi ala togo o sanuya al a'la alamin korotalen ne ko qur'ana kono ngo sura wolon vlade damnerat afolo folo suratu isra subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa allaba odeni surai sabbih isma rabbikal a'la ala yi doke masdarui ka doke filu madi ka doke filu mudori filul amrita odeni sabbe imperation ka ala ka cide yamariya ka blala itigi ala togo sanunya al ala mina korotalen koray ka Allah ta'ala bonya ni ma bonya ya togo sanunya aha ngani ma doya hal ni ko togo korotalen al sa doga madi bi boloda to ma itigi ala togo asanunya ala min ba la na korotalen na الذي خلق فسوى الذي مسبا alami khalaqa nalidi dan fenda fasawa kakla ku dama kenye
i dan k'i dan cogo kɛɲa i danna dan cogo min na a ti tɛmɛ nin kan o dama kɛɲali do dɛ adamaden jɛra i kan jɛya nin de kɔnɔ i finna i kan ɲi finma nin de kɔnɔ n'i bilenna i kun man ɲi cogo si la ni nin tɛ n'i yɛlɛmara dɔrɔn i b'a ye i yɛrɛ la n'i yɛlɛmara i yɛrɛ b'a dɔn i yɛrɛ la ko tiɲɛna sawaba ko kow man ɲi ka da kan i ye bana de san sisan k'a lase i yɛrɛ ma i y'a bɔ ala ka danminan kɔnɔ misi danna dan cogo min na a ka ɲi misiya nin de la n'aw ko a bɛ misi yɛlɛma k'a kɛ ba ye a bɛ ɲa wa a ti ɲa dɛ ala y'a bila minɛn min kɔnɔ ko nin de y'a mulu ye wa ba dilanna cogo min a ka ɲi baya la ba ti kɛ saga ye saga dilanna cogo min a ka ɲi sagaya la a ti kɛ misi ye ala kan bɛ nin de ma fasa wa ka bɛɛ bila i dan ma minɛn kɔnɔ i bɔra mulu min kɔnɔ a ti tɛmɛ nin kan k'ale de ye danni kɛ ka tila ka kaɲali kɛ na. والذي قدر فهدى والذي ale ala de ye masa ye qaddara ale min ye kow latigɛ ka kow bɛɛ lajɛlen suma k'u bila minɛn kɔnɔ fahada ka tila ka kandali kɛ o kɔrɔ ka sira yiri la ala de ye diɲɛ latigɛ an kana diɲɛ na yan k'e latigɛ e ka dan ka tila k'i kɔrɔbaya n'o tɛ dɔw bɛ yen olu mana yɛrɛ i y'a mɛn u sara u nana de dɔw bɛ yen olu mana yɛrɛ olu tora yen ɔ dɔw bɛ yen olu nana u ka ɲɛnamaya ma tɛmɛ tile kelen kunɲɔgɔn kalo san ala ma sɔn olu ka tɛmɛ o kan olu sara ɔ kala de ye ko bɛɛ lajɛlen latigɛ nin latigɛ cogo la qaddara k'e ka kow latigɛ nin latigɛ cogo la fa hada ka tila k'i kanda hada ya o ye k'i guide de k'i bila sira kan nin de ye sira ɲuman ye dɛ taa nin kan i ka kisi b'a la nin ye sira jugu ye dɛ nin to yen ni tugura nin kɔ i ka fosi t'a la ni halaki tɛ k'ale ala de ye e kanda i latigɛlen kɔ ka na diɲɛ na والذي أخرج المرعى والذي ale de ye masa ye akhraja almar'a mun ye bagan gɛn yɔrɔ dilan k'o labɔ bagan bɛ gɛn ka taa yɔrɔ min o de ye mara bagan gɛnna o ye rayi ye bagan bɛ gɛn ka taa yɔrɔ min o ye mara a bɛ gɛn ka taa yɔrɔ min na o tuma na bagan gɛn yɔrɔ k'ale ala de y'o dilan dɛ fɔ cogo wɛrɛ la kungo kɔnɔna ale ala de y'o labɔ dɛ a ka yiriw a n'aw ka biw ji minnu bɛ da u ni ɲɔgɔn cɛ ni bagan ye dumuni kɛ a bɛ ji min k'ale ala de ye nin bɛɛ kɛ mata'an lakum wal amikum ale ala ye nin kɛ damu ye aw ye a n'aw ka daabaw o tuma na k'ale ala de ye bin falen ale ala de ye jiw sigi aw ka daabaw bɛ taa kungo kɔnɔ u bɛ taa bin de ɲimi daabaw bɛ taa kungo kɔnɔ u bɛ taa ji de min o ji min yɔrɔ ni o dumuni kɛ yɔrɔ k'ale ala de y'o labɔ aw ka baganw ɲɛ dɛ فجعله غثاء أهوى فجعله وبين كنه باني كالي على كلارا كسيجي كوكي غثاء كوكي فنجلاني بين كبو بين جنيالا كاكي بين جلاني أهوى ككلا كافي والما كاري كاري أهوى كافيني ولكما هوا ما ينفع دم مسو نو ينباي atoko ko hawa ndo ba ko awa hawa wi fenfima musulman de hawa ay sauda fenfima musulman a hawa ay aswad fenfima chema fenfima a musulman de hawa a chema o de ahwa ka klaka bini ka karikari na tulila dro ya fine na jara abe nereya nga na jara ka bintuguni abe fine kata fesa kala ala yin kede o koro kana bayi ka finyama de ala yi dan jogo mina yi ka herebe ni ndela kana nyabo je ya feda ani maw yi la gushi o kana ke sobe fena ka bayira la mati bayinya koli maka chilen yoro kloru te gnye kono bi mun ka go maye katime fi mani abe kloru fen be jiena wallahi akadi jiema yi bi katime fi maka note be jelente do jele do yi nere la madi do yere chocolat la madi amba fo mun ma ko chocolat la madi ado be tende nga munun fina akelema ina fo banye shinaw de masada ka kloru may o maga ki bayla nako manjugun ni bani yere la o de ka jugun note ala ti dani ke ga klaka filike de adi sado be tirmizi kuno ala kraba ala kala alayhi salam ala keto kan fa adama dan kay yamare di melekema akata dugukolo fambe bogodo takana kloru fen be dugukolo la ay doni ta be bogola kana nay o de nonina o nonine ko bla o kaja solsolan kal fakhar ka ke bogo jala yi ko daga fakhar
anga daga bogo daga nuno de fakharu kɔfɛ ala ka sɔrɔ ka adama bɔ mulu la sa ka nin viya la jeliw ni fasaw ni bo ka sɔrɔ ka na da kama dɔnikɛlaw kan fa adama yɛrɛ kun tɛ mɔgɔ jɛman hindu kulɔru filɛ cogo min na ni pakistanɛ ninnu ni fɛn ni mɔgɔ jɛman baw tɛ fiman baw tɛ jɛman baw tɛ sikɔrɔlamaw don kan fa adama kun bɛ ten hatta tarikutigi sɔrɔla mun ko musa fana kun ti maa jɛman ko maa jɛman kun tɛ a fana sikɔrɔlama de kun don ka tɛmɛ jɛman kan nin yɛrɛ an ma nin si ye an ka nin bila yala ala ka ciden lebu lase finman ma wa an b'a fɔ ayi ala kira yɛrɛ muso dɔ bɔra afiriki kɔnɔ yan alayhi salam mariya o bɔra afiriki kɔnɔ yan hasan bun sabit o fana muso sirina o fana bɔra an fɛ farafinna yan an fa ibrahima a muso min ismaila bange o fana muso nin bɔra farafinna yan da baasi t'a la o e kun m'a faamu n'o tɛ baasi t'a la o to yen maa fɔlɔ min ye seli wele silamɛya la a jɛlen tɛ dɛ a finnen e yɛrɛ jɛlen don ka tɛmɛ a kan bilali bun rabah a ka furu waati selen a ye arabu kulobilen muso dɔ de sɔrɔ k'o furu n'o ye abdurahman bun awfu balimamuso ye k'o ta ala ka ciden ma lebu don a la koyi jafima nin tɛ baasi ye e de b'a ka dimi a la ala kɛra sara ka maa min to kɛlɛkɛden bɛɛ ka ɲɛmaya la fiman de don jɛman tɛ sama bun zeyid ala kɛra fatura k'o de to chef de bataillon ya la ale de kɛlɛkɛden bɛɛ ka ɲɛma ye hali u kun bɛ fɛ ka lebu dɔ la s'a ma ko n'a ye lebu la s'a ma o ti bari na aw de la ka lebu la s'a fa ma o nka o t'a to n b'a bɔ a pilasi la yan ala kɛra sale a ye waatinin kɛ ɲɛmaya la abubakar ka kuma abubakar de y'a falen ka na ni khalid bun walidi ye ko bila a nɔ la ba yɛrɛ ko ja kira ma fiman kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye nka o de bannen don a la hali san min ala kira dimina musow kɔrɔ ka yɛlɛma mashruba la ka kalo kelen kɛ so kɔnɔ ye a ye jɔn de sigi a ka so da la ye jɔn de kun bɛ da la a ka mashruba da i b'a ye ko gulamun aswad kamalen fimanin dɔ ko ala kira y'o de wele sigi n ka da la yan ni maa o maa nana k'i bɛ don ka i ka taa diɲɛ ɲini n fɛ fɔlɔ maa min b'a la ka ciden ka da la sigi sɔrɔ o fana ti maa nin ye dɛ maa ba nɔfɛnba ye maa ba ye dɛ o ti maa nin ye ala kira sɔnna k'o fiman k'o de bila a ka da la olu n'a ɲɔgɔnna caman hatta abdulayi ibn abbas don dɔ la jɔlen a terikɛ dɔ b'a kɛrɛfɛ n'o y'a barokɛ ɲɔgɔn dɔ ye muso finman dɔ tɛmɛra abdulayi ibn abbas y'i kanto a kɛrɛfɛ maa ma k'i t'i jɔ n ka arijinɛ kɔnɔ muso yirila k'a to taama na dugukolo sanfɛ wa muso dɔ filɛ ka taama dugukolo sanfɛ ko arijinɛ kɔnɔ maa a kɛrɛfɛ maa yɛrɛ ko ye jɔn ye a ko hazihi almar'atu sawda ni muso finman min filɛ nin ko nin ye arijinɛ kɔnɔ maa ye a ko cogo di a ko don dɔ nin nana o y'a sɔrɔ bana de b'a la kirikirimasiyɛn a bɛ bɔ ka bin a ka fini bɛɛ bi bɔ a la k'a nana fɔ ala kira alayhi salatu wasalam a ko ala kira bana dɔ b'i na a bɛ k'an lebo dɛ bana nin bɛ n bin a tɛ dan o ma dɛ a bɛ n ka fini bɔ n na ala kira i tɛ ala wele n ye n ka bana ka kɛnɛya wa ko ala kira ko n'i sɔnna i ka sabali i ka bana nin kan n bɛ ala deli ala k'i ka o sabali kɛ arijinɛ ye n'i sɔnna dɛ bana kana furakɛ mɛ n'i sara i bɛ don arijinɛ na a ko ala kira ni ne ka bana bɛ arijinɛ sɔrɔ n ye n sɔnna ne ka bana nin ka sabali a kɔrɔ n'a bɛ arijinɛ sɔrɔ n ye n sɔnna mɛ ala kira i tɛ ala deli ni binna fini bɛ bɔ ni min kɛ na o ka dabila wa ala kira ko ti baasi ye alayhi salam ko n bɛ ala deli n'i binna i ka fini tɛ bɔ i la tuguni ala kira ko ni ala dela ye n'a binna fini tɛ bɔ a la mɛ bana ma kɛnɛya dɛ a bɛ sa o kan a bɛ don arijinɛ fana kɔnɔ abudulayi ibn abbas y'o de fɔ ko muso finman min filɛ ka taa i finna i jɛra n'i ye arijinɛ sɔrɔ ka ban tiɲɛni kɛra wa nka i ka jɛ ka bilen ka tɛmɛ ntɔnkɛ mɔn kan n'i sigiyɔrɔ kɛra jahanama ye dun i ka diɲɛ jɛya ye mun nafa ɲa a ma nafa ɲa o e ka fin ka tɛmɛ daga kan walima ka fin ka tɛmɛ charbon kan i sara i ka arijinɛ sɔrɔ fosi ma tiɲɛ o an bɛ fɛn fɛn na diɲɛ na ye arijinɛ nɔfɛ ko tɛ ya ne kɛra silamɛ ye arijinɛ nɔfɛ ko don dɛ o tuma na finya nin tɛ fosi a ye t'aw mago la aw bɛ taama minnu kɛ ni mɔgɔw b'aw la gosi i fiɲɛ don i bɛ nin cogo la o tɛ bɛn e fɛnɛ ma e fɛnɛ b'i waraka k'i sigi tulu barikon kɔnɔ k'i fa bɛɛ lajɛlen jɛya ka bana dɔw sa k'o lase yɛrɛ ma farikolo bɛɛ toli la hali n'i banana i tɛ se ka opere pikiri ɲuman yɛrɛ tɛ se ka k'i la tuguni i ma kɛ tubabu ye farafinya taara k'i da a ye sabali ala ye fɛn min latigɛ o kan a k'o minɛ ala tɛ fili a ka kiri cogo la dɛ k'ale ala bɛ tila k'o bin ninnu k'a bɛɛ kari kari ka bin ninnu k'o laban finya la ka da k'a bɛ tila ka toli سنقرئك فلا تنسى سنقرئك أمنا إكلا محمد فلا تنسى
an kelen ko fe ki kala itina nyina tukuni an kelen ko fe ki kala kite nyina tukuni da don ngala ko kuna ala kunda nani ma a ko kunye kira yere kele ka dota ala yala da ko kira yere kunye dota ala yala da ka ala tinyina o kala tinyina fiyo ko mini kala tinyina fiyo ayini ne fala karama alayhi salam me kama dani ma da ay dore foka tukala aha إلا ما شاء الله إلا ما شاء الله الاستثناء كفني منينجا نجيلا ينوكو فني منينجا نينا ينوكو وكرو على كراكم متوكا ينا مني على الصنع حكلك تمونو بسبتي بخاري بن حديث دوي كو دوترو قران كلام مصري كونو كرابي سوكونا نانا عائشة ala kira ko ni joye ko karsado ala ka hina karsala koy ni aya ni yere ne ko hakili bora ko afle kan hakili jigalan ko ala ka hina karsala o koray mi ko kuma do la kabata kuma do la ka cide ala ba ka jonya yirala ka yira ka fo ko ni yorobe e ko yeni blawa e ko yeni kawa kele jonno ala kira clara lansara selila islamu bla yoromi a gurba sara ka wuli ayi pampa mo ko kaman ku kuna kata ka sokono nana yoron kele mogo nyebe finin kulun do la bolo fendo de ku melegele mbola anana ko barka ala ida ko yani ne ka do seri kono sa do ku yeni sanu dia ko nga kila fantaw ni nyonje ne sanu mara finin ngolo na ka blanga sokere dala seli sera ne nyina na ko ka dalento kanto seli la hakili jiginala ka be misra nan kana na sa ka soro masalamun bla sanu ni kunya kana na tunun kofe ko de yin girin kunye salamun bla len kofe ka ta sanu ni takana o bayara ko kuma la hakili kuma so ka go kelen kelen o telli bu yala ala kuma so ko ira ala o de kama ala ko amini kala kalan chogola eti nyina yere fiyo illa ma sha Allah funi munyi ale ala ja aha إنه يعلم الجهر وما يخفى إنه إكادو علي ألا يعلم الجهر كوكو بانجلين كنا كنجركي كالي ألا بو بدون وما يخفى أني كوكو دوغولين وقرأ على كلين تينا على كلين دي تي fembo a haklela nota bo ira jona koko bangelendo kale ala ba bedo koko dogolendo kale Allah taala ba bela jelendo otumana amina ikala kalan chogola e Muhammadu tina kalan chogomina foni muyene Allah taala dia ka togi ka jonya irila ki hakili bok modo ka kla ki hakili joala o ali ala de masai masakile mimbe ko bangelendo masakile mimbe ko dogolendo aha ونيسرك لليسرى ونيسرك لليسرى كمن نغيكي نغيالا دا امنا نغيكي نغيالا قراي فن جماي شيني نسي تشوغو نيوما امنا نغيدا كاتشيغاني كالا سي لا سي تشوغو نيوما كمنا نغيي اسي على يي على كرا كوكو ديسي فرا شيكولا فن دما دو دبي مونكا غلنا على كوكو ديسي فرا ديما ألم نشرح لك صدرك ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي نبي مان ديلي موسى ما أجر الله فمنا ويني دي أداك ما من دشمك غون نيكا ديمين كتلي إسيكا ككريد إسيكا ككريد إسيكا كنبي نيوما إما أنت كديمين كتلي إبا ديمين ما يكا ديمين توكا ديمين ما أنت كسوغو يكلي o koro di ko disi kanga fere ikase ka fen chamanta ko chamanka kila ikase ka kun ne adoy aflana tolitatul lisan ne ka walan walaya al balagha kan ne walan walaya ko dima ni ala yo dima o yeddo farale kan nabi ma yabara no yale parce ni kuma radro mo gobi ka kuma fa ni kuma radro mo go bado e kala yini munyi ala ni ndi ala kirama sallallahu alaihi wasallam asabana hakili jiya ni nabi ma hakili goyara mayne hakili kanga jiade iti fembe dole me wayu mbe jigi ka fo hakili ka be franyo ka wati kunguruni kono ole kama Allah taala nabi ma hakili jiya rengren yala la ka cide mami makala nabi man to ere dona kala naw ka sebani ndo ala kira makala ni hakili mando la barabe gelay bolo de ore kama nini dafarila barato kai wala yini bedda fala kirala sallallahu alaihi wasallam ore kama ko wan yassiruka lil yusra
mina nɔgɔya k'i ye nɔgɔya la. فذكر إن نفعت الذكرى فذكر مو حكلي جيجي كمو واجو إن نفعت الذكرى نيكا حكلي جيجي نفنيا يورمي كداك يورو دوبي كا حكلي جيجي نفنيا هنا أو ناي نفنيا ni maw sɔnna la yɔrɔ min k'i k'a kɛ ari kira yɛrɛ ka waati maaw ma sɔn a la yɔrɔ bɛɛ dɛ maaw ma sɔn a la yɔrɔ bɛɛ n'a y'i da waga dɔrɔn ninkanw ala b'i neni ale kira yɛrɛ b'i neni kuranɛ b'i neni silamɛw bɛɛ b'i neni i yɛrɛ b'a dɔn bonya t'i da diinɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ i janto yɔrɔ la dɛ walima i k'a kɛ ni fɛɛrɛ ye i janto a la o de kama ala kira b'a fɔ alayhi salatu wasalam hali sɛtɛnɛ k'an kana sɛtɛnɛ neni dɛ ko n'i ye sɛtɛnɛ neni dɔrɔn a b'a yɛrɛ bonya k'a yɛrɛ bonya k'a yɛrɛ bonya nka n'i ko bisimila sɛtɛnɛ b'a yɛrɛ dɔgɔya k'a yɛrɛ dɔgɔya i ko limɔgɔ bɛ cogo min kɔrɔ n'i ye sɛtɛnɛ neni dɔrɔn a bɛ ala neni ka kira neni ka silamɛya neni ka fɛn bɛɛ neni nafa t'o la o i ka wajulu kɛyɔrɔ o jate minɛ maa minnu t'i fɛ ka ko yɛrɛ mɛn n'i taara k'i b'a la ko fɔ dɔrɔn o bɛ dɔgɔyama las'i ma cɛ i b'an kunna sa a y'a jɔ an ka dɔn mɛn sa ni kuranɛ ko don taa n'a ye nin kuma yɛrɛ tiɲɛ wa ce sont des histoires a y'an kulokɔrɔla kɛ tan a y'a kɛ tan o tuma na i janto i yɛrɛ la dɛ jagoya tɛ bɛɛ ka sɔn dɛ maa minnu b'i lamɛn n'u sɔnna alhamdulillah maa dɔ bɛ yen o kasira t'i la yɛrɛ ne m'a fɔ i k'i ka wajulu dabila dɛ mɛ i k'i ta yɔrɔ woloma o de cɛ ka ɲi alakira ko waati dɔ yɛrɛ bɛna diɲɛ na waati dɔ bɛna wajulu yɛrɛ t'i nafa ɲɛ mɔgɔ ye yɛrɛ o tuma i ka bɔ n'i ka nafolo ye walima nafolomafɛnw ka taa kulu sanfɛla la walima ji bɛ bin yɔrɔ minnu na k'i ka taga ye saya k'i sɔrɔ ye k'o ka fisa i ka to mɔgɔw cɛla ye sisan waati tɛ dɛ yɔrɔ dɔw peresera ko la dɛ fɛn fɛn ye mɔgɔw bila sisan ka yɛlɛma kulu la sɛtɛnɛ taara maga a bɛɛ la ye sɛtɛnɛ taara s'a bɛɛ ma ye k'an to maaw cɛla sɛtɛnɛ ta k'an to ye o kuma tɛ e kelen talen y'i d'a ma e ma t'i yɛrɛ d'a ma wa tɛ i yɛrɛ d'a ma dɛ nka dɔw yɛrɛ nana k'u ye nabi ɲuman ye yɔrɔ sɛtɛnɛ taara fɛn bɛɛ ɲagami ale kɔrɔ hali diɲɛ na bi diinɛ min jama ka ca ni bɛɛ ye sɛtɛnɛ ka taa sira n'o ye buuziya ye budaw masakɛ dɔ de den don a sina ka jɛ fa ka nɛɛma bɛɛ kɔ ka yɛlɛma kungo kɔnɔna na ten a bɛ segin ka na waati min na fini yɛrɛ t'a la binbulu e tɛ budaw ka fini don cogo la tɛ fini don abada n'u ma kɛrɛ nin bɛɛ bɔ kɛnɛ ma binbulu nin nana la ten dɛ yiribulu ninnu a y'o de meleke ka sutura ninnu sutura ka tila k'o kɛ i n'a fɔ ni maa bɛna ribanba nin don i kana k'o kɛ ten o kɔfɛ ka segin ka na o dugu kelen na k'a ye k'a fɔ k'ale kɛra ala ka ciden de ala de y'ale ci kana kuma fɔ mɔgɔ ye mɔgɔw dara la ko n'i ye masakɛ den diɲɛnen fini kɔ ka bin ni yiribuluw kɛ a yɛrɛ la ko ye tiɲɛ ye dɛ mɔgɔ girincogo fila nɔfɛ chinois japonais nipal kore fila ka taa bila bingaliw la a tila bɛɛ de taara nin diinɛ na n'o ye budaw ye olu de ka ca bi kosɛbɛ mɛ o tɛ kitabu kɔ kitabu si ma bɔ sanfɛ ka jigin nabiɲuman dɔ kan ko budaw b'o nɔfɛ nabiɲuman tɛ yen ko budaw bɛ mun tɔgɔ fɔ k'u dalen b'o la a bɛɛ ye nin hakilina baara ninnu de kɔrɔ ko sitɛnɛ magar'u la dɛ ni kelen kɔni y'i tigɛ ka bɔ jama cɛ la k'i bɛ t'i d'a ma a bila i kunna ye ni sitɛnɛ dɔ dɛ kira ko ten ne sallallahu alaihi wasallam almu'min alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum khayrun min almu'min alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yasbiru ala adahum mu'mini min bɛ don mɔgɔw la i ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fereke ɲɔgɔn ya o de ka fisa ka tɛmɛ mu'mini kan mun ti don maa la a ti sabali maa ka tɔɔrɔ kɔrɔ ko fɔlɔ ka ɲi ka tɛmɛ o tigi la maa tumana k'i ka wajulu kɛ n'i ka kumakan ye nafa ɲa سيذكر من يخشى سيذكر ما بنا يرى واجو من يخشى ما من سرنا على walima maa min bi sira ala ɲɛ o tigi b'a yɛrɛ waaju dɛ ni ala ko kuma fɔ dɔrɔn wajilat qulubuhum u dusukun bi siran ten farikolo bɛ bɔ a cogo la ka da ka ye ala ko kuma fɔ ala ko fitinin bi maa min dusukun na ko ni ye ala ko kuma fɔ dɔrɔn k'a tigilamaa bɛ sin ka siran ten a b'a ala ko minɛ a b'a ɲɛɲini hali kafiriw ala b'u la tubi tan ne dɛ e tɛ mɔpɛriw caman na o bɛ kɛ silamɛ ye dɔwɛrɛ tɛ o bɛ to kuranɛ kalanni de la ka kuranɛw kala fo ala bɛ ala ɲɛ siranɲɛ jigin a dusukun na i b'a ala ko kuma fitinin fɔ dɔrɔn ale mago ti caman na yɛrɛ o bɛ sin ka k'a convertilen ten ka kɛ silamɛ parce que base ka ɲi n'o kɛra dɔrɔn a tɔ bɛ kɛ sira tali de ko maa bɛna a yɛrɛ waaju maa min siranna masaba ala ɲɛ ويتجنبها الأشقى
nka maa bina yɛrɛ yɔrɔma janya ka bɔ wajulu ko nin na maa min kɛra kunango ye al ashqa ni fila de bɛ yen dɛ al atqa o bɛ suratu leili la o ye ala ɲɛsiranya jɔn de al atqa ka siran ala ɲɛ al ashqa o ye kunangoya de ashaqi wa yatajannabu al ashqa maa kunango ko bini yɔrɔma janya ka bɔ ala ko nin ma a ti sɔn abada hali ala ko bɛ fɔ yɔrɔ min ale tɛ kɛ yen a t'a mɛn wa n'a dɛsɛra de a bɛ fɔ a ka dugu la walima a ka kin n'o tɛ a tɛ kɛ dɛ n'o tɛ ala kare kɔnɔna ma ni se b'a ye ala ko tɛ kɛ dɛ an ye mɔgɔ ye yan hali ni denmisɛnninw ko bɛ wajulu kɛnɛ sigi kare kɔnɔ k'a tɛ kɛ yan a kana na maaw tɔɔrɔ jamana ni mago bɛ wajulu la tuguni wa a ye maaw tɔɔrɔ wa wale fana jamana ye fa daji buruburuniw bɛ parin-parin ka taga fan bɛɛ fɛ i n'a fɔ a bɛ jo kɛlɛba dɔ de la maa kɛlɛ ɲɔgɔn ye ala ye a e t'a kɛ i den t'a kɛ o ka bɛn tiɲɛ ma nka maa wɛrɛ t'a kɛ kari nin t'i ta ye koyi kuma dɔ la ala ye diɲɛ fanganin dɔ de d'i ma se b'i ye n'i ko a t'i kɛ ni denmisɛnninw k'u b'a kɛ i bɛn'u da se ko ma ka fanga wuli o kama o m'an fɛ yan ne b'a f'i ɲɛna ka caya o n'an ka kunfinya bi bere min d'an kunna an juguw t'a ɲɔgɔnna d'an kun n'o tɛ ale ta tɛ yɛrɛ kari kɔnɔna t'a ta ye dugu t'a ta ye durako de don dura t'a bolo yɛrɛ kabi maa bali nka olu dɔ ye maaw bali yan ka ti kɛ nka ala ye fɛn yir'u la yan o fɛn min kun man d'u ye dɛ caman bɛ ten de o ka maa bilasira ani ka maa kɛlɛ kelen tɛ dɛ ni fɛn kɛcogo ni fili b'a la a ye se ɲɔgɔn ma a ka ɲɔgɔn bilasira mɛ a ti kɛ yɛrɛ hali misiri dɔw ko k'u mikoro jigi k'u bɛ ka maaw tɔɲɔ e ye maa sugu jumɛn ye e bɔra min kana yan misiri mikoro k'o bɛ ka maaw tɔɔrɔ o bɛ ka maaw tɔɲɔ fana jɔ t'o la dɛ ko bɛ ko la hali n'o y'a sɔrɔ i bɛ fɛ k'a kɛlɛ k'a to i kɔnɔ n'i y'a da kɛnɛ ka dɔrɔn baara tiɲɛna e m'a mɛn ko wulu bɛɛ bɛ banakɔtaa dun wa nka ni mun y'a ta da nun kan o bɛ kɛ dɔn b'a lajɛ yɛrɛ i bɛ denmisɛnninw ye o de nɔfɛ ni gabakuru ye ka sɔrɔ o bɛ ka tɛmɛ mun na o fana ye dɔ dun nka nin y'a ta kɛ cogo min o de kama o ni gabakuru b'a nɔfɛ a bɛ tiɲɛ de o maa caman bɛ yen mun bɛ diinɛ nin kɛlɛ nka maaw t'u dɔn parce que u y'u ta to o kɔnɔ e de y'i ta da kɛnɛ kan bɛɛ ka bɔ a kalama dugu bɛɛ ka bɔ a kalama hɛrɛ tɛ yen dɛ hali n'o tigi seginna ka na nimisalen ye k'a bɛ ɲa maaw tɛ ɲinɛ kɔrɔlen min kɔ i kana sɔn a ma ye ka hɛrɛ bɛ fɛn o fɛn na o don ye ala ko maa bɛ nin yɔrɔ ma jɛnya ka bɔ ala ko min ma maa min kɛra maa kunnango ye ko tɛ y'a kɛnɛ kan dɛ aha الذي يصلى النار الكبرى الذي ما كنا نقومي يصلى النار ما من الجن تسمعنا الكبرى تسمع منا كبو تسمع كبو نك كرو كما تنالا يا وصفوني بنياي aha tasuma bilibilin no yi jahannama tasumai ko ma kunan gobe doyi ka jini ka sobiya ka bara ida ala kan bela jilin kishi gabo tasuma ni na ثم لا يموت فيها ولا يحيا ثم لا يموت فيها ولا يحيا idoni jahannama kono kiti sa wala yahya kiti nyinamaya ne be se ka ke cogo alors que arabu b'a fɔ ko la yajtamiu shay'un wa didduhu fɛn n'a sinati fara ɲɔgɔn kan i tɛ sa i tɛ ɲɛnamaya o tuma e bɛ min a kelen bɛ yen dɛ i tɛ sa i tɛ ɲɛnamaya a kɔrɔ ye fɛn jumɛn ye i tɛ sa k'a fɔ i tɛ tasuma dimi santi tuguni wa i tɛ ɲɛnamaya da mun t'a la ko tasuma tɔɔrɔ t'i kan nin de don tɔɔrɔ min b'e kan a bɛ fɛn bɛɛ nege bɔ i la fɛn bɛɛ jahanama bɛ k'i jeni e yɛrɛ bɛ nisɔndiya ni sara o y'a bannen ja ni golo tolila ka golo mɔ ala bɛ na ni golo wɛrɛ ye kullama nadijati juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqu al'adab wato wati ni aw golo fɔlɔ n'o mɔna tasuma jennin fɛ ala ko a b'o golo bɔ yen ka na ni golo wɛrɛ ye walasa i ka lajaba nɛnɛ n'o tɛ ni tasuma bɛ jahanamaden faga jahanama man jugu ni sara ka ban banna o ma bi jurhil mayyiti ilamun ma sale ni jeli b'a la n'i ye biɲɛ turu a ka jeli la est ce que a b'a tɔɔrɔ wa i b'a kule kan mɛn wa munna parce que nin tɛ yen nin de bɛ fasa bila mouvement na fasa de b'a yira cerveau la ko nin kɛra yan o de kama i b'a dimi santi ɔ nin tɛ yen la o de kama su tɛ fosi dɔn an yɛrɛ ko bamanankan na ko su mago t'a kɔkɔ la su mago t'a la tɛ dimi si sɔrɔ o de kama n'i kun bɛ sa jahanama kɔnɔ tɔɔrɔ tɛ jahanama kɔ la o nka saya min tɛ yen dɛ o de ye jahanama nin yɛrɛ juguya o de ye jahanama nin juguya suratu ibrahim na e ka ala ka kuma lamɛnba ye ji min bɛna ta k'a di jahanama den ma k'a tɛ se k'a kunu mɛ a b'a la ɲini k'a kunu
لا يكاد يتجرأه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت أبجيني مي ولا يكاد يسيغه كسك جيني كن نتابع كذا ngaji kalani ani ne ani fentoli kabi blada kono ma tisika kono yatihi almaut min kulli makan kusayabina ma yorobela wa ma huwa bimayyit ma tisa itisa ni kume satasuma kono torota law me iti salimi kede odi ali toro ere bonya ala kullu yamutu fiha wala yahya itisa ko diminte soro tugoni wa itidda mun fene kanyana ma yalla jahannama kono na قد أفلح من تزكى قد أفلح من تزكى ألكم ما كشرا ما من يركون زنويا ما من يركون زنويا كبشركويا كافريا بديا بارا ما فوتكي زنويا ردا وتكي كشرا ردا ما من يرسنويا كبو على سوسو بارا بما كو زنويا ردا دونغلا دوكويا قد أفلح من تزكى كم ما كشرا ma min ya ka zakatul fitri di zakatul fitr ni suna ibe jaga min di walasa ka sun ka ko ka jeya mana bara olu munun farala sunka ika zakatul fitri abe se ka sun sanu ya tuko min ka bo utuma ma kishira ma min aka zakatul fitri di ni akoroy ma kishira ma min ya yere kun sanuya ka bo shirku ya ni bidiya ni flanka fo ya bara ni kafiriya bela jelema wa zakara isma rabbih fa salla wa zakara isma rabbih atigi ala kofo ayi ala kofo ka chaya fa salla ka kla ka sili wala kama munu yake zakatul fitri yemi aya de ke ku yere deme qad aflaha man tazakka ma kishira ma min zakatul fitri bo yani seli sogoma daje tile fila ka kon seli nye zakatul fitri be bɔ zakatu seli don yɛrɛ yani maaw ka bɔ ka taa seli kɛnɛ na a be bɔ ni fajiri selila yani mɔgɔw ka taa o de y'a bɔ waati ɲuman yɛrɛ yani mɔgɔw ka bɔ ka taa seli kɛnɛ na nka ni nin waati bɛɛ tɛmɛra mɔgɔ bɔlen seli kɛnɛ na n'i y'a bɔ alakira k'i ye sarakati de bɔ i ko saraka tɔ mɛ zakatul fitri tɛ dɛ i ye sarakati tɔ de bɔ mɛ i ma zakatul fitri bɔ wa minnu y'a kɛ zakatul fitri u ka dalilu kɛra nin de ye qad aflaha man tazakka ma kishira ma min ye a yɛrɛkun sanuya ni zakatul fitri bɔli ye wa dhakara isma rabbihi a ka tila k'a tigi ala ko fɔ fa salla ka tila ka seli parce que n'i taara seli kɛnɛ na kabini i bɛ sira la ka taa i bɛ ala ko fɔ de la allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar kabira والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ابن يفوي بوتو كتاما كتافو سلكننا مصر سلكننا وجلتين ابن نفنا تانغا سجي فو المامين كنا ni almamin nana khutubate ke folo de almamin be seli o de fa salla seli de be ke folo na almamin klara sella be soro ka wuli ka futuba de kalawla no bana sa mo be soro ku tawro nyini otuma munu nyake zakatul fitri yi faramfasiya to min tuwala o de ni na bal tusiruna alhayata ad-dunya bal ala ko nin te koy tusiruna alhayata ad-dunya jiyen yana maya kawbo de nata ko de kanu ko korota kiyamata kuna ko jinya kadawe da ko jinya kadawe kuci ro kafiru de kumela ko shini jinya kadawe islama uta ka juwala bi da yeman go am fana bi da aka go anyi jeman go anyi da aw nyere sran sa ya nye jinya kanu nindo ala ko fege ya ambolo jinya kanu ka muso labla ka keina fotigi tula den ka labla maraka cien jinya kanun an benna ta ka wuli bela jilen yashina jinya mai na fanzisa ala fla ko fa bal tusiruna al hayata dunya ko jinya nyina maya aw bugo di subandi mun ndemera nan bugo to ko fo meleke ko kunta de u jera fendo di ko ka ala ka bunya so ana ala ka karama me am bila ma maga nyo ko ngolo forogo bo akama ne ma misala do di ma kuma kona yawa ni islamé tale kaburu dona barajugu la diñete ma mi be kiyama ñinina o tigiti ta barajugu ke shula kala karjina damada be ñani goy
ibe mori fenfe publicité la radio la kiyama nyini nate abe nyeni ay nambaw garje fune ay nambe nin kawye ay nambe nin kay itame mori shida kay nani mina o kalima ne be jidi ide la ko me o tata kunyo o tasiki kunyo ale tara kumin kama jiye de do ni wajulu kala min mangame ni so hake bembolo ni mabli hake bembolo kiyama ko do jiye ko do da no te kiyama nyini nati wosuni mabli ti yayi ti wosuni soko yayi e ba do ni bebi ba e bina tada bogo de kono ka boy ka mabli nyuma ika fini nyuma ika so nyuma njela o ni dara ka ba kiyama damnera o nyini babe jiye jowa o te jiye joda o de kama kafiru damate islamé wara be jiye ni na be koy aw nya joro e munye nolu ka jiye kanu moyara aw fana tabe ga jigila tiga isa ko ko an kata kulula ni mangambora mangama na bwani kulu fana che bara magala wa be tini e rabbi ma fen fe ke reperi libana min be labi o to tigila mayra libana min be labi onaka kalani o to tigila mala ore kama nganja ndo de jiani ateto yi kuma ta kono fe ha ka be bane kata ayre bane ndo e kiran nana to ni fitini soro muna kira ere sirana jinya kana wuli kale toyi o ta sam bakilinin ko halsa an bolo ko to 300 miliyari de waranda don nata ko jugu amayne wallahi nata ko jugu may ayabla ko kuna ni dugu jera ko shute ko kawtoyi ni shukora dugu ti je kawtoyi ni nin kera mati yada mati kafa mati yere bunya fini feneta emeka kayna fo mato dibisa antisa ente jena je kero kele baro kero lambolo akra grand retrouvaille am famara nyua manye nyuanye o baro no nyana suma bodi be kanga jena jawro la shumi zara am bayina nako e an shi aglite la tukuni sagoy e bara minge na kayino di bi nyonay o naka jugun sayti mashi mu me wuli demele kama ere tara sanu tanto obia mashi ti to jena je keneka koni muntara koni betuwa o te jigan shi kono kanto telephone bacin na kabru dona ani ka nyuan wele ka tayri sumana konna anga ngere ko kle ga fari o ye baro de damne le ya no ka kla shu dona nin doni sera kal sa ma kla koy o tuma eta ala e manawa ha mo jiye ko de do kiyama te koy am nyanga fem bedde di nyama kanyina kiyama to Abdurrahman bin Auf domina bina ka sunti gena hakli jina Musa bin Umair la e ba do la ko sabo ko mo te nyama Musa bin Umair be sa domina kasange masro buluki bakkeline kumbala namira no samara ka kunda tugu sembe bokenam na jigina ka senda tugu akuno be bokenam o toro de fala kira ya alayhi salam ko kira Musa bu shuda len fletini masa ka da tugu da ala kira ko aye fini ke ka kunda tugu aka binjalan tiga aka sinya fanda tugu no yi aka bogo jiga kanti ko ba wasaka kasangela misa ba belebeleni ma folo min taraka ala kira ka representant yi Madina Musa bin Umair ka ba fana bakan nan folo la ka shito santani woro ka tugo ala kira no fa ali salatu wassalam Musa bin Umair na wasa don kasange masro ka kasangal abe shudon do mi Abdurrahman bin Auf akun jole maka kabro kuna a jole mei udona kale jole don do sungolo la kira fatole ka bo wasiri fatu Abdurrahman bin Auf commerçant ne kunno ala ino ya kai aka suntige o yo ka shede ka sheglan kana dama ka suntige ay suntige yoromi ay she yoro do tige ko jo adala ka ba nyinke ka sama o yoro bela haklis na ka jige Musa bin Umair shu don na kabru ko ay she sugo jige amma don to goni ako a anta nu an ganga sranda wala ka jomba do fatura ko kafsanali ale dalin bala o kafsanali o sa do kasange masro ko kasange o shu donati mais ala yi jinye dayele anyi ka suntige tamaro la o damate de an baka shede ke sisa ka suntige ko koran ka nga here misro arjina kono ala mode la teliya ko dama jinya na o robela yeshe sugo bla krefe ka take kashi ni kuma korote ke ki bayi kashe sugo la itadu bashi ko chitala mais mo fi na doro ijija jinye de kani marasa kani bayi ka sagala nyimi jinye kani marasa doro kada ka yekali manani nunu ta tikele anti kele Allah fle ko de foya bal tuthiruna al hayata dunya jiyen yana mayani ka awbodi sukandi odi kadawye kiyama be chugod wal akhiratu khairun wa abqa wal akhiratu kukasru kiyama do khairun odi kafsa wa abqa ko de betode الدنيا دار فانية والدار زائلة جيني بيبان جيني بيتا سوج ما بيتو o kiyama bi
lahara kon ni be arabuka ni lahara kiyama ni be arabuka ale kele ni beto amita yindi wa mati sada mati boli fana kana o kuma shita ambe yindi aw baka bamuna ala ko de kafsa khairun o de kafsa wa abqa ko de fana bidume na إن هذا لفي صحف الأولى إن هذا من قرآن منقطو من فلان لفي صحف الأولى كم منقطو نانا غفي كورو كونو كون قرآن يركني نالينيا قرآن سبني غفي سانفي كرادو نوتي قرآن كمكا قراتنا قرآن نوتي ألا كمكا ندو أبيو باللوح محفوظ أبي ولا هلا ولا هم ينقلو شليل ala ko ni kibura fɛn fɛn dilen filɛ aw ma kuranɛ n'a kɔnɔ ko ala ko k'a yera gafe kɔrɔkɔrɔbaw la gafe minnu tɛmɛra ka kɔn kuranɛ yɛrɛ nalen ɲɛ k'a mankutu kun b'olu kɔnɔ i n'a fɔ jumɛn صحف إبراهيم وموسى صحف إبراهيم إبراهيم ka gafe min dira Ibrahima ma wa Musa kani Musa Tawrata ko tɛ dɛ gafe wɛrɛ kun bɛ Musa bolo yan'a ka ba tigɛ ka taa Palestine dugukolo la k'a to Palestine dugukolo de sanfɛ ala ye Tawrata d'a ma yen ala kelen k'a wele su bi naani k'a ka taga Musa segintɔla a nana ni Tawrata ye o de la mais yanni o waati cɛ gafe dɔ kun b'a bolo o gafe de tɔgɔ ko Suhufi Musa o gafe kun b'a bolo gafe wɛrɛ kun bɛ Ibrahima fɛnɛ bolo Suhufi Ibrahim k'a ka gafe wa Musa ani Musa fana ta ala ko ko kuranɛ mangutu yira nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa nin de fana ye suran ye suran kelen min ni ala y'a kun don n'a ka nabi ɲumanba fila tɔgɔ ye i t'o ye kuranɛ suran si la fo n'a kɛra nin suran ka Ibrahima fɔ ka Musa fɔ ka suran laban n'o ye suratul A'la n'o ye sabi ye kɔni yɔrɔ sabi ye tɔgɔ sɔrɔ jamana nin kɔnɔ dɛ n'a ye sabi durusi de sabi bɛɛ b'a kun na o tun bɛ fɔ an fɛ yan kunun ni kun ye sabi kala e yɛrɛ tɛ dɛ dugutigi ni mansaw o yɛrɛ de kun bɛ sagaw fa ka dɛgɛw nɔɔni ka na ni takulakun ye k'a di bɛɛ ma ko karisa den kalanna k'a ye sabi jigi a ye sabi jigi a dɔw sabi jigi kun tɛ durusili yɛrɛ ye k'a kala ɲɛ la ka tila a la i y'a jigi o y'a sɔrɔ valeur bɛ kalan na karamɔgɔ valeur dɔɔnin don a bonyalen don nka bi taamatɔla b'a sɛbɛn nɔfɛ maa si t'i jate e t'i foyi hali bonya kelen a tɛ da i kan maa man dɔgɔ misiri kɔnɔ bi ka tɛmɛ alimami kan o anw fɛ yan e k'a lajɛ bonya bɛ alimami min kan misiri kɔnɔ a man ca dɛ kuma tɛ ni mun kɛra komite yɛrɛ président ye ko dɔɔnin b'o kunna ale bɛ bɛɛ ɲɛsin a yɛrɛ ma bɛɛ ne bɛ décision dɔw ta hali alimami tɛ bɔ a kalama dɔw la yɔrɔ yɛrɛ bɛ kɛ alimami yɛrɛ tɛmɛtɔ la ala ka dugu ɲuman jɛ ni mun bɔra la sini an b'a f'i ye misiri yɛrɛ kɔnɔ kibaruya b'a ka lase e yɛrɛ tɛ wele o kɛnɛ yɛrɛ i bɛ bari ka baara dɔ i yɛrɛ ka misiri kɔnɔ i t'a dɔn a baara daminɛra kuma o kuma ko nin tɛ alimami ka ko ye sa comité de gestion de kan ka nin kɛ e alimami ka ko tɛ n bɛ n ka du kɔnɔ ka na baara kɛ n ka du kɔnɔ a tɛ sara a misiri tigiya maa n'a ka kan ni alimami tɛ wa a y'aw janto a yɛrɛ la dɛ comité ko dabɔra ka alimami dɛmɛ mais comité ko ma dabɔ ka alimami senkɔrɔma cɛ dɛ wa misiriw kɔnɔ bi comitéw bɛ ka alimamiw senkɔrɔma cɛ b'a ka senkɔrɔma cɛ alimami fɛn fɛn bɛ yen n'i ma jɔ i jɔyɔrɔ la walahi fiɲɛ min bɛ ka ci u da o bɛ taa ni ye a bɛ taa ni n'a dɔw la a bɛ kankari da de alimami nana na cogo min na e kana ɲinɛ a kɔ dɛ ni m'i cogo dɔn dɔ b'an bolo yan koyi alimami wɛrɛ b'an bolo yan o kɔrɔ ye mun ye an bɛna yafa e ma sa an bɛ maa wɛrɛ bila ye o kɔrɔ ye bɛ taa o de kama a y'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la i jigi da ala ka kaba a banna maa min bolo fila bɛ ala bolo maa ma n'o sama o bɛ bin wa o tɛ bin dɛ n bɛ fɛ k'a f'i ye kunun maaw ye bonya min da alimami kan bi taw ma da bonya tɛ dɔrɔn an y'i ka nasɔngɔ d'i ma an ye fini ta k'a kala k'a don i kana e yɛrɛ tɛ ne ka kuma jate i mago tɛ n ka lahala la hali n'i bɛ kuma na o kuma de bɛ ɲɛkɔrɔ ma tigɛ bonya bɛ min ti bonya ye o olu tun bɛ ko bɛɛ de to alimami bolo alimami i bɛ jagoya kalan fɛn bɛɛ bɛ ka ɲɛsin fana kelen ma dugu kɔnɔ n'i fana kegoyara o kɔrɔ i ka taa dɔ ɲini ka fara i ka dɔnni kan dɛ i kana to ten dɛ n'o tɛ n'i tora ten i fana bɛ na nimisa dɛ i bɛ nimisa dɛ o de ye maa dɔw sɔrɔ kunun n'o tɛ o kun kalannen don dɛ kunun mɔgɔ kalannenw de don nka bi tile min bɔra sa kalan cogow ma kɛ kelen ye olu ye maa min kɛ maa kalannenba ye hali o tɛ jate bi kalanden ye o de kama maa caman ɲinɛn'o kɔ
o de kama ni bonya dɔɔni bonya taara ka da i kan ka sɔrɔ i ma kala ka n'i sigi ten dɛ wuli i ka dɔ ɲɛɲini tɛmɛbaatɔw n'u ko k'i jɔlen don i dun b'a dɔn i kun sigilen don kana to ka yɔrɔ ma janya dɛ a f'u ye ko n jɔlen tɛ dɛ n sigilen don anw bɛ dɛsɛ nin de la o dɔɔni birifini birila an kana an bɛ to ten ten maa si tɛ taa dɔ ɲini ka fara a ta kan ala mana su kɔrɔbɔ tile ye don min na sa i bɛ se ka sigi i ka maloya kɛnɛ kan ten baara bɛ tiɲɛ i bolo dɛ aw minnu bɛ alimamiya la yɔrɔw la a ye taa kalan kɛ dɛ a ye kalan kɛ ka k'i dege a la fɔlɔ parce que a ka nasɔngɔ gunnen b'a la ni dɔ nana n'a ta banabaatɔ ye o tuma a b'i kɛ o kan ni moto kura nana réparatɛri bɛ to k'o ɲɛɲini de n bɛ nin fana dilan cogo di ka fara an ka dɔnniya kan ni modèle kura bɔra tayɛri b'o tigɛ cogo ɲini k'o borode cogo lajɛ k'o fara a ka dɔnniya kan mais i ti karamɔgɔ ye abada k'a y'a ka gafe ta ka t'i sigi a karamɔgɔ ɲɔgɔn wɛrɛ kɔrɔ ne ma nin kiri faamu i ka nin fɔ n ye o yɛrɛ bonya banna dɛ an ti se o la dɛ an bɛɛ ye woro ye kamandannaw an bɛɛ b'a dɔn maa si se k'an bilasira maa caman kunkolo melekelen bɛ jalamugu la wallahi jaba do koyi n'i y'a ci kisɛ t'a kɔnɔ dɛ n'i y'a ci kisɛ fosi tɛ yen maaw kɔni ka o to yen mais i yɛrɛ kana sɔgɔma dɛ i yɛrɛ k'i jija i ka taa dɔɔni ɲini i ka taa kɛ n'i ye diɲɛ jamana tɔw lajɛ i bɛ maaw ye o kalaninba nka waati ni waati o bɛ taa formation de kɛ ko ka dɔ fara o ka kalan kan mais anw fɛ yan fosi maaw y'an kɛ karamɔgɔ ye k'an kɛ alimami an b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan an bolo fila jigilen don an tɛ taa dɔ wɛrɛ ɲini o defo b'aw la dɛ karamɔgɔw a ye taa dɔ ɲini a ka fara aw ta kan maa kelen t'a dɔn ala de b'a bɛɛ lajɛlen dɔn nin ye sabi bannen ye sa inshallah ala kira fana y'a bonya dɛ ala kira ka shafil witiri a bɛ jɔ saba laban min kɛ ka fara a ka nafila kan a kun bɛ sabi de kala fɔlɔ la kul ya ayyuhal kafirun a b'o kala filanan na witiri yɛrɛ a bɛ kulu wallahu kala la o kɔrɔ tɛ ko dɔ wɛrɛ ti kalan dɛ ni sura wɛrɛ nɔgɔyara ma i b'a kala mais ala kira kɔni kun b'a kɛ cogo min na o de tun ye nin an b'a yira ala fɛ an ye mun fɔ ala ka faamuya d'an ma ala ka baara kɛli nɔgɔya ala ka barika don kow la an bɛ yanni ne bila yan sa inshallah ni ala jɛna n'a ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛ sababa ma fɔta ni kɛta ni ŋanɛta bɛɛ lajɛlen na